صارما وسط الغواني وتسل ذكر الأغاني وارمي في البيت لساني وصل مقتومة ناني لا إله إلا الله لا تدغى في الميزان Allah subhanahu wa ta'ala to baraka mai ala mi ye hina lo koleti an lahara hina kerengeraleti andara dugo dugula olu de bi kalange kane blane de ba korofo mais an bena kanzei u yere de ba korofo abita ya te no ya de wala ne yere de bi na grebu joro la sisa aho u ka doke korofo ina sanyere ku la me الرحمن على ملك القرآن خلق لسان على محل بيان ako Allah taala e adama deda amada dalma clara ka adama de la famuya qur'ana ere doniye muye aya adama de la famuya wala الشمس والقمر بحسبان ako skle ani kalo nunu bla bela jele nunu mebole ukasiraw te kelenye والنجم وشجر يسجدان Allah subhanahu wa ta'ala ako dolo ani jiru nunu bela jele fonde munu mesujudu bi Allah subhanahu wa ta'ala والسماء رفع ووضع الميزان Allah subhanahu wa ta'ala ko ako ale kabakolo da ka korota ninga korota mizani ninga obla no esmaleke balazi لا تدغى في الميزان ako aus kana son fio ka balazi perdi akana son esmaleke minau akana son adajinga ka perdi واكم لوازنا بالجد ولا تكسر الميزان ako ay mizani jo ay sumani ke balazi aya jo ka kle ay kle ni ay akana so fio ka do ware ka bo ala akana sumani ke balazi dajigende والأرض وضعها ليلا نام ako dugukolo min ni an fila sanfɛ ye Allah subhanahu wa ta'ala ye dugukolo in da danfɛnw de ala ye dugukolo in de da danfɛnw ye dɛ فيها فاقعة ونخل زيتون أكمام ako a bɛ dugukolo sanfɛ dunbaraw la n'o ye jiriden dumanw ye ani tamaro sun minnu ni u bolow ka jan kosɛbɛ والحب ذو لصوف ورحان ako Allah ta'ala a ye dali kɛ dugukolo sanfɛ sumankisɛw la zul asfi wa rayhanu sumankisɛ minnu n'i y'a don dugukolo la n'a bɛ falen ka ɲaran caman kɛ فبأي آلاء ربكم تكذبان ako ni Allah subhanahu wa ta'ala ka kabakoya o yala ay adamaden i bɛ galontigiyali kɛ wa خلق لسان من صلصال كالفخار Allah ko ale adamaden da a ye adamaden da ka bɔ dugukolo bɔgɔ finma dugukolo bɔgɔ kulɛro a ye adamaden da ka bɔ o la dɛ وخلق الجن من مرج من النار nka ko ale ala a ye jinɛw da ka bɔ tasuma na tasuma min ni a minɛnen don tasuma tami yɛrɛ a ye jinɛ de da ka bɔ o la dɛ فبأي آلاء ربكم تكذبان ako ni ala ka kabakow ye yalima aw adamadenw a bɛ galontigiyali kɛ wa رب المشرقين ورب المغربان ako kɔrɔ ani tilebi ako o tigila kɔrɔ filatigi ani tilebi filatigi ako ye ala subhanahu wa ta'ala ye dɛrɛ
فبأي آلاء ربكما تكذبان ni ala ka kabako ye yalma adamado aw bi galuntigiyali kɛ wa مرج البحر يلتقيان بينهما برزق لا يبغيان ako Allahu Taala ay baji flada o huna baji flani o be wuyo ɲɔgɔn dafɛ dɔ ti ɲagami dɔ la fiyewu baji fila me wuyo ɲɔgɔn dafɛ mɛ a jiw ti ɲagami ɲɔgɔn na فبأي ربكما تكذبان ako ni ala ka kabako ye adamado aw bi galuntigiyali kɛ wa يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان ako ala bɛ bɔli kɛ olu jiw ninnu na olu la ala yɛrɛ ka masirimafɛnw ani marijano ala bɛ olu bɔ nin na dɛrɛ فبأي آلاء ربكما تكذبان ko ni ala ka kabako ye yalima adamado a bɛ galuntigiyali kɛ wa وله الجوار الموساة في البحر كالأعلام wa bɛ ala subhanahu wa taala ye masirimafɛn caman ala subhanahu wa taala bɛ olu bɔ baw kɔnɔna na dɛ فبأي آلاء ربكما تكذبان ako ni ala ka kabako ye yalima adamaden i bɛ sɔn ka galuntigiyali kɛ wa كل من عليها فان ako adamadenw aw ka da la ɲɛnamaya in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn aw bɛɛ lajɛlen na ba don dɔ dɛ ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام ako fɛn jumɛn bɛna to ye o ye ala subhanahu wa taala ɲɛda de ye ala ɲɛda dɔrɔn de bɛna to ye n'o tɛ fɛn bɛɛ bɛ ban فبأي ربكما تكذبان ako ni ala ka kabako ye adamaden a bɛ galontigiyali kɛ wa يسألهم ما في السماوات والأرض كل يوم هو فساد ako u bɛna ɲininkali kɛ fɛn minnu n'olu bɛ sangoba 7 na ani minnu bɛ dugukolo fara 7 na ako u bɛna ɲininkali kɛ ala subhanahu wa taala la i k'a dɔn ala subhanahu wa taala don o don a bɛ ko kura de kɛ dɛ فبأي آلاء ربكما تكذبان ako ala ka kabako la yalima a bɛ galontigiyali kɛ wa adamaden سنفرغ لكم أيها الثقلان ako kiri bɛna tigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ aw girima fila n'o ye jinɛ ni adamaden kiri bɛna tigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ koyi فبأي آلاء ربكما تكذبان ko ni ala ka kabako ye yalima a bɛ galontigiyali kɛ wa adamaden يوم سرى الجن والنساء ستات وانتفز من قطور السماوات والأرض فافزوا لا تفزون إلا بالسلطان ako ya aw jinɛ jamaw wala aw adamaden jama yalima ko aw bɛ se wa ka tigali kɛ ka bɔ ala subhanahu wa taala ka kabakolo la walima dugumakolo la wa ako aw tɛ se ka tigali kɛ foyi la ka bɔ ala fo n'a kɛra ala subhanahu wa taala ka diɲɛ ye فبأي آلاء ربكما تكذبان ako ni ala ka kabako ye yalima a bɛ galontigiyali kɛ wa يرسل عليكما سواس من النار ako ala bɛna cili kɛ aw ma ka bɔ ni fila la tasuma kuru la mina nari ka bɔ tasuma na dɛrɛ والنهاس فلا تنتصران ani nuhaso ako a tɛna dɛmɛbaga foyi kɔni sɔrɔ a yɛrɛ la dɛrɛ فبأي ربكما تكذبان ni ala ka kabako ye yalima a bɛ galontigiyali kɛ wa فإذا سقط السماء فكانت وردة كالدهان ako don min na ni ala subhanahu wa taala jɔra diɲɛ wuli kan n'a ye kabakolo ci sa i na kabakolo y'o don i n'a fɔ ko sisi kuru dɛrɛ فبأي آلاء ربكما تكذبان adamaden a
ako e koni ibe ka galon digali ke ala ka kabako la chuko jumena ta فيومئذ لا يسأل عن سوء ولا جان ako nin don ko fole na sa jine ko nin tuna nyinika aka jurmuna wa adama den yara tuna nyinika aka jurmuna iye min ke wallahi abela jalena na juwanye koro فبأي آلاء ربكما تكذبان ako ni ala ka kabako chuko jumena abe galon digali ke o adama den يراف المجرمين بسيمهم ويقسم بالنوازن والأقدام ako lahara jodo jurmuto olubi don ni utama shiwe do be olubi mena utejuma do wera be olubi mena usendon do mo lahara jodo فبأي آلاء ربكما تكذبان ako ni ala ka kabako chuko jumena abe galon digali ke adama den هذه جهنم التي يخاذب بها المجرمون ako bi jahannama fle aw nyakoro de kafiru aw kuma ka galon digali kano minye o de fle aw nyakoro ni daw jurmuto يطوفون بينها وبين حميم na ako munumunu ni bika kesa jahannama ani ajikala jiwulilaw ni nyonje فبأي آلاء ربكما تكذبان ako ni ala ka kabako chuko jumena abe galon digali ke aw adama dew ولمن كاف مقام ربي جنتان ako ngadnin do sani mamen sirana amamen sirana alo taala e dinya kuna ako aljina flabo tigla ma etreshe فبأي آلاء ربكما تكذبان ako ni ala ka kabako chuko jumena abe galon digali ke aw adama dew ذواتا أفنان ko nyawdo yiritu munu ni unugule no suma kadi ko sebe فبأي آلاء ربكما تكذبان ni ala ka kabako chuko jumena abe galon digali ke aw adama dew فيهما أنان تجريان ako abo aljina flying ko nyawla ko nye flame na be kulungulo shufe ani klefe wati belajele فبأي آلاء ربكما تكذبان ni ala ka ni kabako bawe adama do ay galon digali ke ni mbede فيهما من كل فاكهة زوجان akwabe aljina flying kono nana jiriden dumara sugu ya belajele na munu nye fla yedre ni do e bafo ko do فبأي آلاء ربكما تكذبان ako ni ala ka kabako chuko jumena abe ka galon digali ke ni kabako sadama dew متقين على فروس باتونها من ستبرا وجنان جناتين دان ako ni do ibe aljina kono dew nya sa unongo malendo ala furushin batu'inuha min sabrakhin wa janatayn da'in o kuno unongo malendo aljina foteo matlampo sava kungoro dono sanfe sa niwoye iba fo istabraku ajirde o kuma shulilendo aljina kono dew nye فبأي آلاء ربكما تكذبان ako ni ala ka kabako chuko jumena aw adama do abe galon digali kede فيهن قاصرات طرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان ako abe aljina kono etaji ulay etaji munu etaji jambaw ye mama deli kamga etaji munu na folo wa jinere ma deli kamga etaji munu na ka ko utigunye فبأي آلاء ربكما تكذبان ako ni ala ka kabako ya adama do chugo jumena abe galon digali kesa كأنهم الياقوت والمرجان ako ni ye aljina kono na yirisu nunu nye sa walma ni etaji nunu nye iba foko ya kutu walma marjana ni u yew nchenya to dugu be yele
فبأي ربكما تكذبان ngani ala kan ngaba ko bawe adama do aw yetalon digi ali kede الجزاء الإنسان إلى لسان adama ding الجزاء إلى لسان إلى لسان ako adama do yal masara wara be nyuma ne nyuma tewa nyuma sara ko ne ako e nyuma de dresi na فبأي ربكما تكذبان ako ngani ni kawa ko bawe ala teleno kan num law nyaabe ka galo ndigali kani mbedre ومن دونهم ما جنتان ako ali jine fla wara be tuguni mun ne fole nun de kelenye ni bela jele bal jine kono de nyal jine kono فبأي ربكما تكذبان ako adama do ne ala ka kawa ko we chogoj mena awbe ka galo ndigali kesa مدهامتان munu fla ne udole do nyona ko sebe فبأي ربكما تكذبان ako ne ala ka kawa ko we chogoj mena adama do abe ka galo ndigali ke فيهما نندقتان ako kwenye ofla koni me alijine kono na esa na do khatane kwenye flami ni ujika di kusebe فبأي ربكما تكذبان ala ka ko we chogoj mena aw adama do abe ka galo ndigali ke فيما فقهات ونخل ورمان ako alijine fla dawra en konay ibasoro dumaro be no e jirden dumaw nyesa ani tamaro sun wa romano anu romano jirisun ni bela jele mi walijine ngona alijine kono dewnye فبأي ربكما تكذبان ako ne ala ka ko we chogoj mena aw be galo ndigali kesa aw adama do فيهما خيرات حسان ako hera ko chama anu nyuma ya ko chama we alijine ngono tere فبأي ربكما تكذبان ako ne ala ka ko we adama do chogoj mena abe galo ndigali kesa حور مقصورات في القيام ako alijine kono nana atirisiw kono nana sa iba soro horomuso be dino horomuso mununu danjugo chekan yi ko sebe فبأي ربكما تكذبان ako nini kaba ko no ye chogoji adama do awbe ka galo ndigali kesa لم يأتهم سوء قبلهم ولا جان ako horomuso nunu kabe alayu da udara kabla chamunu ye ubolo nye foi madelika mawula folo فبأي ربكما تكذبان ako ne ala ka kaba ko ye chogoji mana adama do awbe galo ndigali kesa متقين على رفراء قدور وبغير حسان ako alijina kono de unno wa male mesa uka alijina tapi noroma usambe munu bungere namado munu chekan yi ko sebe فبأي ربكما تكذبان ako adama do chogoj mana awre galo ndigali ken Allah taala ka kaba ko we تبارك اسم ربك ذو الجلال والإكرام ako dalba masa ala bunyana dere Allah taala to ko bunyana ala min ye masa kortale masa bunyale fana do صدق الله العظيم ko masa baye tie fodre abega kan kuna da ni qur'ane sura in damine na foka ta ba na ye here fo adama de ni jine ha barka ala ka ke furu na ye awa here fo abekla ka fo ko adama de ni jine ko me kaye ne ala ndalundiya wallahi ala de bi kan fo ni ya soro ka make ala ta sebe adama de mime ala barka da manja de wallahi amanja onga amena na to damine amena wuli ni sura minye sisa abi fo de ma wodi awa jeyali ko nyiningali nyo nyininga sake salu
yasalu ko mo bi na nyu anyininga aywa ali yoro na me nyu nyininga la do yere be no lu jamana bi nyininga le ke ne ko ala ko en tien do de ya e yere bi ka fo ni damye ni tien te bi ma wala donc qur'ane be ka abena damina no de ko mo be ka nyu nyininga kiyama do est ce que abisia do ba fota mana mo min no korofo o musa yi ni ala sona o do musa bi no de korofo ala ne ko ni mina ndeburiye ka kala be akun ni ala sona wala komi mali kalanjogo o ti anbolo ambe ambora jamana mi na kana Sudan Nigeria ani Somali o kalanjogo de ni yeti imana darsu ta chogo mi bitati ni na fara anga arabu ka ni munanga moya sisa papa we wala na wore ku ka gele kwa no nga amina bulini minyi ama yatasaluna amina bulino de sisa بسم الله الرحمن الرحيم ni ala tɔgɔ ye an y'an ka ko daminɛ diɲɛ hinɛ labɔlen tigi lahara hinɛ kɛrɛkɛrɛlen tigi amma yatasalun amma a ko ka bɔ fɛn na yatasaluna adamadenw bɛna ɲɔgɔn ɲininka annabali azim ka bɔ don min ni o ye don belebeleba ye allazi hum fihi mukhtalifun don jumɛn ko don min ni adamadenw yɛrɛ fɔnfɔnlen don ɲɔgɔn kɔ a la dɔw ko ko don in bɛ se dɔw ko ko don in tɛ se kalla sayalamun ala ko kɛla a bɛ ka min jigiya a y'o bɛɛ lajɛlen bila a ko sayalamuna a bɛna dɔn don in yɛrɛ ye don min ye ni ala sɔnna summa kala sayalamun a ko kɔfɛ a bɛ ka min bisigiya a y'o bɛɛ lajɛlen bila a bɛna dɔn don min don n'a bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ a la alam najalil arda mihada a ko yalima anw masa taala anw de ma dugukolo da adamadenw ye ni k'a fɛnsɛn wa wal jibala awtadan o kɔfɛ anw masa taala de ma kulu genge dugukolo sanfɛ i b'a fɔ pɔnti wa wa khalaqnakum azwajan a ko kɔfɛ anw masa taala de ma adamaden da ni k'aw kɛ nɔnɛya fila ye wa n'o ye cɛ ani muso ye wa jalna naumakum subatan o kɔfɛ anw masa taala de ma sunɔgɔ kɛ aw ma sɛgɛlafiɲɛbɔ ye wa wajalina lela libasan a ko kɔfɛ anw masa taala de ma su kɛ aw ma donfini ye wa n'o ye sutura ye wajalina naharan masan o kɔfɛ anw masa taala de ma tileganfɛkɛla kɛ aw ye a ka ɲinini kɛ wagatiw ye wa وبنينا فوقكم سبعا سدادا o kɔfɛ anw masa taala de ma duloli kɛ aw kunna kabakolo la ni k'a jɔ k'a gɛlɛya وجعلنا سراجا وهاجا anw masa taala de ma kabakolo in fɛnsɛn aw kunna kabakolo min ni tuloma tɛ a la cɛtigɛ t'a la wa balima t'a la وأنزلنا من المسرات الماء سجاجا o kɔfɛ anw masa taala de ma jigili kɛ ka bɔ kabakolo in na ma an ji la sajajan ji min ni a bɛ cuncun لنخرج به حابا والنباتا mun kosɔn ka faleli kɛ aw ye a ka dugukolo yiriw la ani a ka sɛnɛfɛnw la a bɛ minnu dun وجنات الإنفافا o kɔfɛ ka nakɔforo jan fana falen aw ye yiri janba minnu bɛ yen n'o bɛ dugukolo sanfɛ ka kɛ sabu ye sanji kelen a bɛ nin bɛɛ lajɛlen falen an ye hadamadenw ala de ma nin k'aw ye wa إن يوم الفاصل كان ميقاتا a ko nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i k'a dɔn don min ni a layidu taara hadamaden ye n'o ye alikiyama jɔn dɔ ye a ko i k'a dɔn don in bɛ se dɛ يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا don jumɛn ko don don min ni hadamadenw bɛna bɔ ka na jɔ ka kɛ jamakulu jamakulu ye
وفتحت السماء فكانت أبوابا domi ni sangolo bena ci ni ka kɛ bundaw de ye وسيرت الجبال فكانت سرابا don jumɛn ko don domi ni kulu bena yɛlɛ ni ka boli ka kɛ i b'a fɔ sɔgɔnɛgɛji إن جهنم كانت مرصادا o don in de sa i bena jahanama dulolen ye a b'a bɛlɛ ka maaw makɔnɔ لطاغين مابا ka maaw kɔnɔ maa minnu kɛra dansagolaw ni yɛrɛbanciw ye diɲɛ kɔnɔ yan لابسين فيها حقابا a ko i k'a dɔn lahara jɔn don dɛ kisi cogo foyi t'u la ka bɔ ala ka jankata ma لا يذوقون فيها بردا ولا سرابا wa i k'a dɔn jahannama in kɔnɔ yan mɛlɛkɛw t'u jigiya ni foyi ye dumunifɛn na walima minfɛn duman na إلى حميما وغساقا fo n'a kɛra jikalan de ye ani nɛn ni joli ɲagamilen ɲɔgɔn na i k'a dɔn jahannamadenw bɛ balo nin de la جزاء وفاقا Allahu taala ko a ko nin ye sara ye ni k'a dafa tewu k'a d'u ma lahara yan إنهم كانوا لا يرجون حسابا a ko i k'a dɔn ninnu de ye maaw ye diɲɛ kɔnɔ maa minnu y'a bisigiya k'a fɔ k'olu tɛna segin ka taa lahara fiyewu وكذبوا بآياتنا كذابا u tilala ka nkalontigɛli kɛ Allahu taala ka kabako bɛɛ la nkalontigɛ min ni a cɛ ka jugu kosɛbɛ وكل شيء أحصيناه كتابا Allahu taala ko u ye kuma fɛn fɛn fɔ n'u ye nkalon fɛn fɛn tigɛ a ko an y'a bɛɛ lajɛlen labɛn ni k'a kɛ kitabu ye ni k'a bila u ɲɛ yan فذوقوا فلن نزدهم إلا عذابا a ko a ye nɛnɛni kɛ an ma aw jigiya ni foyi ye fo n'a kɛra nin ɲangata in ye alikiyama jɔn dɔ la yan إن المتقين مفازا a ko o kɔfɛ i k'a dɔn ala ɲɛsiranya jɔn olu de gaɲɛna هداكا والنبا وكوابا ترابا a ko gaɲɛna mun na alijinɛ min ni minfɛn dumanw b'a kɔnɔ i k'a dɔn yiriden dumanw b'a kɔnɔ wa dilankɔrɔ talenw fana b'a kɔnɔ وكيسا دهاقا i k'a dɔn jiriden ji bɔlen dumanw olu bɛɛ lajɛlen bɛ alijinɛ min kɔnɔ ko ala ɲɛsiranya jɔnw de gaɲɛna o la لا يسمعون فيها الغوى ولا كذابا a ko alijinɛ min ko don la yasma'una fiha lagwan wala kizaba alijinɛ min ni ti naganagan b'a kɔnɔ wa i ti nkalontigɛ kumakan b'a kɔnɔ fo n'a kɛra assalamu alaikum salamu alaikum جزاء من ربها طوعا حسابا a ko nin de ye sara ye ni k'a bɔ Alahu taala yɔrɔ k'a di maaw ma maa minnu siranna Alahu subhanahu wa taala ɲɛ diɲɛ na yan رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن a ko nin de ye sara ye a bɔla masa min fɛ o de ye rabu samawati wal ardi sankolo tigi ani dugukolo tigi wa ma bainahuma ani fɛn min b'olu ni ɲɔgɔn cɛ arrahman i k'a dɔn ale de ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye لا يملكون منهم كتابا don min ni kuma da tɛ maa si bolo don min o de ye alikiyama jɔn dɔ kɛnɛ ye يوم يقوم أمره والملائكة صفا a ko i k'a dɔn don min ruhil kudusu bɛna wuli wal malaikatu ani ka fara mɛlɛkɛ tɔw kan sɔfan u bɛna taa kɛ sɔfa de ye ka jɔ لا يتكلمون إلى من أذن الله الرحمن وقال صوابا a ko i k'a dɔn o don de sa danfɛn tɛ yen min bɛ se ka kuma da la illa man azna lahu rahman fo ni diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye diɲɛ di maa min ma ko ka kuma wa qala sawaban wa do kuma ni sawaba de o de ye alakira muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam ذلك اليوم الحق a ko nin ye don min ye i k'a dɔn nin ye tiɲɛ don ye dɛ فمن شاء إلى ربهم ماب a ko nin lamɛnnen kɔfɛ n'a ka di maa min ye i ka Alahu subhanahu wa taala minɛ i dayɔrɔ tigitigi Alahu subhanahu wa taala y'an bagabaga ni fɛnw ye lansaba min ni a ka surun ala ni hadamaden taali jɔ k'a ɲɛ kɛ a ka bolola baarakɛlenw na يداه ويأكل لكافر يا ليتني كنتم ترابا
ودون سا كافر بنو كانتو أقول يا ليتني كنتم ترابا أقول أنت على عليك ما أنك بغي صدق الله العظيم niye ama niye ale bane o tumana ni bara nunu baraji min bi ala o kafsa ka bɔ ka ti yala ye hali ma tu suma ali kuranɛ ye façon de kuranɛ tafsiri min bi kɛ an ka jamanaw la yan kosɛbɛ kosɛbɛ caman bi kɛ ni baro de kuranɛ kɔrɔ ani min ka baro gɔ kelen tɛ dɛ o tuma na an ye fɛn min kɛ sisan nafa min b'a la a ka bon kosɛbɛ ala fɛ yen o tuma na i bi a daminɛ n'o ye an bɛna rahman do a tun bɛ min a naba ye an bɛna o de fɛ yan sisan kɔni walanda b'i bolo awɔ صارما وسط الغواني وتسل ذكر الأغاني وارمي بيت لساني واسلو مكتوب